Mambala, Maukata, Njuma Gojini Konyeji. Sa Majesté le Grand Saxe, Ani Segi Kouate, Sangala Badjanaka le Fekono, Afra Jamane Kouvache, RFM Kafara, Achaganyon Radio, Nifene Chouaware, Radio Kola. Dans ce émission Badjane kan le fait kono 10 minutes ko fe amena anga kuma tingo kuyatela femunu babulo kada ama Badjane kan le fait kono am ka bla rajma anya bla yoromina odeye mimani juguma jamana de nyuma ani juguma olu don ko bonona jeni afo na wara afo re na waya ko kuma nyimante mo minda ko farandigo ngana nyimante mo minda ko farandigo kuma nyimani kuma juguma yare don te ka jamana min gona ma amuno ke to di bisa ala donere ter wolke kreketo ne koyi parce que ni mi jatemine c'est comme na fo feno de ka fo malikona maldo ma dugu mo shilare uko islamawe ango alhamdulillah uko yo horonya ango op alhamdulillah ona na fo ko o mal denti chien fere o fam dole mal denti chien fere oye alsa kuma kilin bara tabulu ni ma yira ko nga dina ko silente chenka anga hore ko silente chenka ni ma yira ko amenge chere kale ote odo na wadungo ko ngana nyumante mo mina tigi sinsin no munga galo n'est-ce pas hakila nyonte mo mina tigi sinsin no jumenga galo o mo mi sinsin no galo nga abina mumbarake faso e kabe faso nafa ka faso do nafa donc ni e bi malita jumene be sanfa ngalo ni chena galo o jamana kono akakan o jamana dengu yere nyinga jumen hakila nyumai jumen hakila juwe o kamiri kwa men ngalo kono ko sisi kakla ka fo kame bon bora be ngalo na adonga ja bora be ngalo na bodan tingalo na jora baka joro tingalo na o ni madun chien fo abe segene amana meto to ni ngalo ntike abe segene dan fara mu nyon che bodon o fo esi chien sigi do ibi joro soro aka men ngalo segendo joro te degun ko foite femi fini subta colonne kono o sirati la kuma bena sigira Badjane ka lefe kono komi lefe ere dana tigeli be fem munu fo ko ka kungu ni nyenye bo nyogona oteya ko kungu ni nyenye mana bo nyogona ni hakila jugu min sorola ni ma jugu min sorola ni kawle jugu munu sorola ko dalle fela ubita kata da dandana tega bo dugu kono isa na tara dandana kabita da klele ko kleba kona nyepren ka kona nyejini ore kama ngima ngol la série bi ka min fo abe pa ma chamanguna o bara yendu me ka keno hatlina dede donc ba ira ko genetique la kumfa côté awo am se ka fli o te tien mais mi kelekele nglana ka min fo adana tikele la kelekele yere ba ko be fo adana tiketo abara fenfe kan ka kono mana moka la me jekulu na la fo la ko ni manga ke makilinga bara ble na me faso ko de o ibina ye
ko maa minnu bɛ k'an lamɛn bi e tɛ se ka hakɛ fɔ a la sisan maa min bɛ k'an lamɛn e tɛ se ka hakɛ fɔ a la wula fɛ 17h 19h a bɛ rediviser maa min bɛna lamɛn e tɛ se ka hakɛ fɔ a la mais anw fana bɛna an ka sumanikɛminɛn kɛ mun ye maliden fanba de bɛ n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ wa falenden fanba tɛ n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ o de ye carte ko in ye dɔw ka miirina fana ye carte ko in na ka a ka dɔn quoi pour que an yɛrɛ ka baromètre sɔrɔ k'a dɔn maliden joli labɛnnen don ni n'a ɲɔgɔnna si kɛwalew ni n'u bɛ sugu yɛrɛ y'a kɔnɔ ko faso labɔli siraw don maa joli bɛ sɔn k'i bolo la ko kɔrɔ minnu bɛ se ka faso dɛmɛ awɔ hakili na an'u bolola hɛrɛ la donc fɛrɛ tɛ 79 08 36 34 79 fu 8 36 34 o de ye nɛgɛjuru sira ye nafolo kan ka ci min na dɛmɛ sira la dɛmɛ kan ka ci min na an t'a kɛ sinon nafolo n'o kɛ n ka ca an bɛ wuli ka boli nafolo t'an bolo nafolo bɛ sɔrɔ mais an ka kɛ dɛmɛ kan ka ci siratigɛ min na ka se ka carte ta n'o ye panpara min bɛ tali kɛ kɔkɔrɔdonna ka ɲɛsin nin kelen ma n'o ye Bacinɛ ka lɛfɛ o la e bɛna mun ye dɔrɔn ka kɛɲɛ ni an bɛ min kɔnɔ n'o ye an yɛrɛ bɛ an ka mɔgɔ dɔ minɛ k'u datugu yan k'u ye dɔ fɔ wali jamana ma kuma minnu fɔra a bɛ fɔ politiki kɛnɛw de kan a bɛ fɔ kɛnɛw de kan jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ kɛnɛw de don jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ kɛnɛw a diplomasi e bɛ se ko an bɛ se k'o ɲɛfɔ cogo di a diplomasi bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di a diplomasi quoi c'est à dire que n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ ko a diplomasi a fanga o de kan ka kɔkɔrɔ don ka tɛmɛ a kasoladon kan quoi a marifaci kan quoi ani ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ siratigɛw c'est à dire que jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnyaw o koɲɛw siraw min kan ka kɔkɔrɔ don o kɔnɔ o man ka kɛ ni marifaci ni ɲɔgɔn sama ni fɛnw ye quoi o kan ka kɛ ni kuma ɲɔgɔnyaw de ye o kan ka kɛ ko dayɛrɛ ɲɔgɔnnaw de ye o de fanga ka bon a la quoi moi à mon attendement Sidiki n'a taara o sira dɔw fɛ ni sira yɛlɛmana ka kɛ marifaci ani ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn don kaso la ye n ko nafa de t'o la c'est comme n'a fɔ sisan an balimakɛ journaliste Seydou Oumar Traoré a minɛna k'a ye dɔ fɔ a bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a ye dɔ fɔ Laginɛ masakɛ ma mais pourtant a ka kuma n'i y'a jateminɛ min sɔrɔla ka kuma kɔfɛ n kan t'o ma mais ale sɔrɔla ka taa kaso la bi n'est-ce pas mais pourtant mɔgɔw sɔrɔla Guinéenw la mɔgɔw bɛ yen c'est à dire que siraw bɛ yen min tun b'a to ale ye nin kuma min fɔ ani Guinéenw ka sigi yan ka kuma a ka taa Laginɛ yɛrɛ a ka kuma peut-être n'a bɛ yafa deli a ka taa yafa deli jeunesse yɛrɛ fɛ Laginɛ sigi dɔ fɛ pour que sigi c'est à dire que jamanadenya walima badenya bɛ Mali ni Laginɛ ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ min ka kuma n'an ka jate la k'a bɛ se ka na ni tɔɔrɔ dɔ ye ale yɛrɛ ka k'a kalabaga kɛ o fana ka kɛ ambiance dɔ ye o fana ka kɛ retrouvaille dɔ ye o fana ka kɛ ko dɔ ye min ni fu bɛna siri a dan na bɛɛ ɲɛkɔrɔ min b'a to ni maa tɛna segin a kan bilen mais a kasoladon cogo min filɛ nin ye sisan i b'a sɔrɔ bon Guinéenw est-ce que Guinéenw ma ɲina Sidiki nin t'a a maa filanan walima sabanan ye micro nin t'a maa filanan ye walima sabanan ye nin ko in na cogo di Seydou Oumar Kawjim Gassama bɛ k'a sabanan ye o maa saba tɛ a ka ca o yɛrɛ Umaru Tolo ninnu taara nin de la Baltolo nana Kawjim ninnu ɲɛ kani wagati Baltolo ma bɔ ko ale b'a yɛrɛ kɛ k'a b'a yɛrɛ kɛ Soma ko b'a yɛrɛ kɛ supporter ye Baltolo a ye Sumaya kan fɔ mais a taara tɔ ɲɛfɔ MC la o
o y'a sɔrɔ Gassama ma minɛ fɔlɔ awa Gassama ta kɛra donc n bɛ fɛ ka min f'i ye mais et pourtant est ce que mɔgɔ dɔ minɛna Côte d'Ivoire ko ye dɔ fɔ an ka jamana masakɛw ma o ma kɛ fo n'i y'a sɔrɔ u ka lakanabaga minnu minɛna an fɛ yan n'i y'o waati bɔ a la an m'a ye mɔgɔ dɔ minɛna la Guinée k'a bɛ ka dɔ fɔ yan an m'a ye dɔ minɛna la Burkina k'a ye dɔ fɔ yan an m'a ye parce que Burkina journal dɔ kɔni kumana wagati dɔ la kanga dar'u ye kanga da ni sisan cɛ u ma segin a kan mais pourtant mɔgɔw minɛna k'u datugu ko la Mali kɔnɔ yan mais olu bɛ ka minɛ ka datugu ko la min kɔnɔ maa wɛrɛ bɛ k'o kɛ o a bɛ ka kɛ est ce que datuguli ye an tɛ datuguli jateminɛ sinon kɔsɔn na yan sen tɛ mɔgɔ dɔ ye ko dɔ kɛ wulikajɔ dɔ sen fɛ n'o kɛra fɛɛrɛ tigilamɔgɔ ou bien bɛrɛbɛrɛkɛlaw ka wulikajɔ sen fɛ ka taa palais de la culture la daminɛ mais ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ o bɛ minɛ o munna ma min faamu munna o ma minɛ ne ko ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ i bɛ minɛ o ne ko ten munna ale ma minɛ n t'o dɔn dɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko datuguli muru quoi muru min don a bɛ se ka ko dɔ ɲa mais a tɛ ko dɔ bɛ yen nɔ n'a fɔ n ye Seydou Umar ta fɔ bolo min kan sira wɛrɛ tun bɛ se ka sɔrɔ an fɛ min tɛ bon ne ka jate la quoi n'i ye e faamu dilancogo wɛrɛ b'a la non n'a ma ɲa k'a bɛ jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ ko la o ka to ministre Ablaye Diop ka bolo kan quoi an ka to ka sira fɛ an ka kaso kɛ ka sira bɔ a la a tɛ minɛni kun bɔ a b'a kun bɔ a t'a kun bɔ kuma ye min ye min n'a nafa an kɔni nafa bɛ min kan c'est à dire n'a sɔrɔ an bɛ ka bariya de ɲini sisan a ma kɛ minɛli ya n'est-ce pas Gassama ma minɛ Mali la o a minɛna Côte d'Ivoire de donc a bɛna dɔ fara ni Côte d'Ivoire cɛ gɛlɛya de kan walima a bɛna dɔ bɔ a la de a bɛ dɔ fara gɛlɛya kan ok sisan ni mɔgɔw minɛna anw fɛ yan k'u ye dɔ fɔ jamana dɔ masakɛ ma n'est-ce pas ni dɔ fana dɔ fara an ka jamana ka masakɛ ma n'a tigi ma minɛ a bɛna dɔ fara an n'u cɛ gɛlɛya kan walima dɔ bɔ a la de a bɛ dɔ fara kan bon ko b'o minɛ de kɔnɔ quoi mais Sidiki ne ma min faamu an ka mɔgɔw an yɛrɛ b'o minɛ yan jamana wɛrɛ ye u bɛ minɛ jamana wɛrɛ fana na jamana wɛrɛ kan n m'o faamu n'an taara ɲɛfɛ i bɛna min faamu dɔrɔn o ye k'a fɔ n'an ma ko ninnu lajɛ cogo wɛrɛ la a bɛ tila k'an siri de faamu ye min ye o ye a b'an siri quoi parce que minɛli a n'a nafa mais a n'a kɔlɔlɔ fana don dɛ nin ye dasali de ye ka lamɔw di minnu bɛ se k'a to an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ min b'a to n bɛ se ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ kuyate an bɔ nin kɔnɔ cogo di n ko nin ye finɛ ta n ko nin y'an bɔli misaliyaw ye nin y'an bɔli bilasirali kumaw ye o la n'an taara an bɛna don an ka cɛkɔrɔba ka kiriko la Ngolo Traoré Ngolo Traoré Welke ne min faamu Maliko la o ye hali bi an k'an senkɔrɔla furan Welke ne ye nin kuma ninnu fɔ o de ka di ne ye ka ɲininkali kɛ wa o kɔrɔ ye jumɛn ye awa i sumayara de arajo don se b'a dɔn jamana bɛ kɛlɛ cogo min na diɲɛ kɔnɔ bi o ye ka fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn k'i senkɔrɔla ɲagasa u b'i senkɔrɔla ɲagasa ka bila a bɛ ɲagasa cogo di fɛn dɔ bɛ yira aw la k'o k'a ka kɛlɛ yɛrɛ i b'a fɔ ko de ye gɛlɛya ye min ɲɛsinnen don aw ma quoi mais ka taa sɔrɔ o tɛ foyi ye o ye kɔlɔlɔ dɔrɔn de o tɛ foyi ye o ye kɔlɔlɔ dɔrɔn de a gɛlɛya yɛrɛ ye jumɛn ye gɛlɛya ye min ye n'o ye an bɛ fereke min yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ
o ye an ka jamana ninnu maracogo la farafinna yan o ye fɛnw bɔlen tɛ ɲɔgɔn na kunun an ka maabaw jeliw ko ko mugu dun k'a kana bara fɔ sa mais ni kɛlɛ donna farafinna n'a fɔ min filɛ an fɛ yan mali kɔnɔ yan a dɔ la kɛlɛ an b'an ɲɛsin o de ma quoi ka kɛ n'a fɔ o yɛrɛ de ye degun ye min ni o kan ka basi ka bɔ yen teliya la i y'a faamu fɛn wɛrɛ bɛ yen min kan ka kunbɛn mais o kɛlɛ ma bange an cɛ la o kɛlɛ nana an bɛɛ sigilen ɲɛkɔrɔ tilekandiri jiri fɛ ka bɔ libi a nana an bɛɛ sigilen ɲɛna an dɛsɛra ka bɛn a la de dɔrɔn k'a fɔ aw minnu bɔra libi n'a ma ɲa k'a fɔ k'aw nana bɛn sira kan et puis kɛlɛminɛn minnu b'a bolo aw y'olu bila ka sabu kɛ an ka jamana bɛ lakana jakulu kelen de fɛ min wulila k'a fɔ ko l'armée malienne quoi an dɛsɛra k'o dɔrɔn de fɔ a fɛ bɛɛ fɔra ɲɔgɔn fɛ hali a tɛ tɛmɛ seconde damadɔ kan o dɔrɔn n'a tɛ se k'o kɛ a ye to so a ma ban munna o ma fɔ o baara ma kɛ o de jaabi dir'i ma Kulibali kɛ ko anw fɛ yan nɔ an yɛrɛ t'a dɔn min kan ka kɛ min man ka kɛ min kan ka fɔ min man ka fɔ ko o de jaabi dir'i ma ka ban ma se yan quoi n bɛ fɛ ka don min kɔnɔ dɔrɔn o de ye jamana kɔnɔ kɛlɛkɛlaw k'u ka kɛlɛ kɛ mairie kɔnɔ baara min kalifalen don olu k'o baara kɛ lakanabaw c'est à dire que kɛnɛya sira fɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u ka baara kɛ sɔrɔ jidibagaw k'u ka sɔrɔ kɛ n'aw sɔnna jugu k'aw bali ko bɛɛ la jamana kɔnɔ ko fo ale ta n'o ye ale kelen dɔ ka kɛlɛ min ɲɛsin ma c'est comme n'a fɔ sisan i ni maa dɔ de bɛ sigiɲɔgɔnya la walima i ni maa dɔ de bɛ cɛ kelen kunna walima i ni maa dɔ de bɛ baarakɛyɔrɔ kelen na tuma dɔ de bɛ e bolo ka se k'i ka baaraw kɛ o tigi juguya ma tuma b'ale bolo k'e kɛlɛ e k'i ka tuma bila i ka tuma bila i ɲɛ ka diɲɛ don o don kɛlɛ banbali ma a bɛ dimi bila. Farafinna ni kɛlɛ mana don farafinna jamana kɔnɔ fo a k'a dɔn ko wari ɲini b'anw ci la sɛnɛ b'anw ci la mɔni b'anw ci la jago b'anw ci la a bɛ fɔ min ma lakana kɛnɛya b'anw ci la bɛn kɔɲɔ b'anw fɛ yen taa ni ka segin b'anw fɛ yen an kan ka siraw bɔ iziniw b'anw fɛ yen sɔrɔ daw kan ka lakana mɛ an ni min bɛ ɲɔgɔn na ni mago tɛ nin si la a mago tɛ nin si la donc i b'i jija i ka kiri kana jɔ a sababu la jago kana jɔ a sababu la sɛnɛ kana jɔ a sababu la mɔni kana jɔ a sababu la jamana sɔrɔ bɛ kɛ maa minnu ka wulikajɔ bɛ na ni jamana sɔrɔ ye les opérateurs économiques les commerçants import export i b'i jija nin si ka ci kana bali kɛlɛ sababu la ne nin balila bi Ukraine bɛ ci n'a balila bi Russie la bɛ ci n'a balila bi Iran bɛ ci ni kɛlɛ bɛ sen na bɔmu jugu jiginna Iran fɛ Israël kɔnɔ i ko sankisɛ comme n'a fɔ Israël fana ye bonni kɛ ka taa cogo min na Iran mais a ma foyi tɛ jɔ quoi fɛn tɛ jɔ a kama quoi. Kote ɲininkali min bɛ yan est-ce que an ta in ma bila o minɛn kɔnɔ. I n'a fɔ jumɛn kɔnɔ. An ta in ma bila an fana y'an bolo bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na. Bon n'a bolo bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ ko de y'aw taabolo ye n bɛ min fɔ yan na o kɔrɔ an ma tila fɔlɔ dɛ Yakuba Mamutu Jara parce que u ka fɛɛrɛ o de ye olu ka sɛbɛn o de ye ne filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ o t'olu ka agenda la o donc o de kama ne bɛna mun jateminɛ dɔrɔn nin wagati kun kan ka sɔrɔ Mali foroba ca maliden min nisɔndiya n'a ye Mali kiri maliden b'i disi gosi n'a ye nin wagati kun kan ka sɔrɔ n'i taara kɛnɛyaso kɔnɔ i k'a dɔn kɛnɛya tigilamɔgɔw ka kɛta n'u ka fɔta la ko non ko ɲɛda kura sɔrɔla Mali kɔnɔ nin wagati kun kan ka sɔrɔ sɛnɛkɛlaw faɲanen don kungo kolon fantanba ta kɔnɔ u ni dugu kalalen don ɲɔgɔn na ma faamu pour que sɛnɛfɛnw ka se ka sira sɔrɔ nin waati y'a sɔrɔ an ka kungo a lakana fanga ka bonya
ni wagati kun ka sɔrɔ an ka jamana sɔrɔ daw dugujukɔrɔ nafolo minnu bɛ yen olu bɔli o kan ka lakuru ni wagati kun ka sɔrɔ jamanaden fanba o b'i ye kumaw dɔ la miirinaw dɔ la waleyaw dɔ la ni wagati kun ka sɔrɔ jamanadenw bɔlen don minnu bɛ se k'a ɲini kɔ kan k'a nana n'a ye faso kɔnɔ tungarankew bɛɛ wololen de k'i jɔ n'i ye tabale gosi ko jamana mago bɛ nin na urgemment ni fɛn min don o bɛ na. Kuyate nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ nin kama sisan walasa ka se ka segin. donc n'an taara an ka kan yɛrɛ i bɛna k'a fɔ sisan cɛkɔrɔba n'o ye Ngolo Tarawele ye Ngolo Tarawele a bɛ kiiri la bi commune de kɔnɔ commune de tribunal dugukolo ko kɛlɛ min don Ngolo a bɛ se yan donni min na o y'a sɔrɔ gɛlɛya min b'a kan i b'o dɔn wa? n t'o dɔn. Kiriw nun donnen don ta tɛ ka minɛ sisi tɛ ka bɔ awɔ kɛ jamana kɔnɔ yan o la a bɛna mun ye i b'a ye ko arabadon araba tɛmɛnen araba nata a ka kiri min bɛ tali kɛ ko ka taa yɔrɔ dancɛ ko jateminɛ o jaabi kan ka bɔ araba nata to dɔgɔkun kelen ko ye ala ko jira an na a sigira ka mɛn k'o kiri makɔnɔ o de kama a jɔrɔla a hamina a nana fɔ k'a b'a ta yira jamanadenw na an k'an da fara da kan yasa sɔnɔgɔya ka don ale ka ko la ka kunkan gosi juma tɛmɛnen sɛbɛn bɔra tribunal la ko ka taa yamaruya ɲini yasa fɔ min ma ko sɛgɛsɛgɛli ka taa kɛ kiri ka bolo kan nafolo min tiɲɛna a kunna o kasa ka dɔn o kunnama ka dɔn parce que a ye damakasi kɛ ko tɔɔrɔ min binna a kan ale bɛ fɛ a ka hakɛ ka sara ye n'o ye dommage intérêt o kiri fɛnɛ a mɛnna ka se ka makɔnɔ kiri bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ siɲɛ caman sisan jaabi nana bɔ ko kiri ka bolo kan ko a ka taa lajɛ min tiɲɛna ko ka dɔn o y'a sɔrɔ kiriw bɛ yen minnu kɛra ka yɛlɛ fo sanfɛ ligiligi la minnu jaabiw dɔ la a bɛ ye k'a fɔ ko ale ka yɔrɔ a ta ye mɛ o sɛbɛnw ma sɔrɔ kiri dɔ nana kɛ min ni o b'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn min b'ale bolo n'o ye permis ye ko o wulila quoi mɛ camancɛ kiri la dama dɔ la hali bi mun bɛ na n'o ye i bɛna mun ye a sigilen don ko n b'a kɔnɔ o wagati kelen a nana bɔ a ka yɔrɔ la k'a ka yɔrɔ ci démolition et expulsion a taara fɔ ko sɛbɛn ma d'ale ma k'o waleyaw kɛ donc ko a bɛ kiri a ye wuli damakasi kɛ ko o min kɛra la et puis ko a ma jɛn n'o ye k'a ka segin ka taa sigiyɔrɔ la parce que ko yamaruya ma di sɛbɛn ma di k'a fɔ k'ale ka gɛn ka bɔ yen o kiri o nun donnen don o fɛnɛ baaranen don ka taa sɔrɔ yɔrɔ min n'ale b'a kan ale ma yɔrɔ in sɔrɔ ten dɛ ɲɛrila dugutigilakaw de yɔrɔ in d'ale ma wa hali bi ɲɛrila dugutigilakaw bɛ k'a dɛmɛ pour que a ka se ka bila ka hakɛ kɔnɔ o min dira a ma ɲɛrilakaw fɛ bi tɛ dɛ depuis 1979 1979 san ka na sɛbɛn sɔrɔ a la n'o ye tribunal yɛrɛ bɛ min sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin ye ladala di ou bien ladala hakɛw de b'a kan i m'a faamu bi titiri bɛ se ka bɔ n'o ye Mali kɔnɔ yan i bɛna ye
k'a fɔ ko permis annulé la mais o droit coutumier ma annulé sisan permis annulé la o fɛnɛ kiri ma ban fɔlɔ parce que camancɛ kiri kan ka dɔ fɔ la fo sanfɛ kiri min yɛrɛ a tɔɔrɔ ale bɔra ka yɔrɔ la mun na ka taa sɔrɔ kiri ma kɛ min bɛ ale ka yɔrɔ bɔli ale ka bɔ yen ko fɔ kiri ma kɛ k'ale ka yɔrɔ cili ko fɔ o kiri ma kɛ o kɛra cogo di a kiri wɛrɛ don k'a b'a ɲini ko baara k'a lajɔ o fɛnɛ kiri o nun balannen tolen sisan ala ka latigɛ kɔnɔ siraw bɛ ka lajɛya siraw bɛ ka labila laɲini kɛra sisan ko min tiɲɛna a kunna ko ka t'o yɔrɔ ko ka taa baara kɛ k'a dɔn o bɛ bɛn min ma o sɛbɛn bɔra kiri o hakɛ bɛ bɛn min ma ka tila ka laɲini kɛ tugun ko ani minnu bɛ ɲɔgɔn na n'olu kɛlen don k'a fɔ k'a ka yɔrɔ b'olu ka yɔrɔ kɔnɔ ko ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ sisan teliya la puruke k'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ cogo min na mais a n'a sɔrɔ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ fana kɛra o la k'a ban donc sɛgɛsɛgɛli fana bɛna kura tugun donc laɲini kɔnɔ ko kan ka kɛ tile 10 kɔnɔ donc an m'a jigiya k'a fɔ goloka yɔrɔ min filɛ nin ye yɔrɔ den tɛ dɛ ka sabu kɛ tribunal de bɛ k'a ɲini ko ka taa sɛgɛsɛgɛ min bɛ yen mais golo yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ye min kɛ a ye min ta n'a yɛrɛ a wari bɔ o ka sɛgɛsɛgɛli bɛ min kofɔ yɔrɔ in na a bɛ taa se fo miliyari 400 ma yɔrɔ yɛrɛ la n'i taara sɔrɔ yiri minnu tun bɛ yɔrɔ in na ye a yiri ngolo de y'a turu kabi wagati min a dira ma kabi yiri ninnu siɲɛna ma fo k'u kɛ yiri baw ye fo kana kɛ maa tɛ yɔrɔ in ye k'i b'i ɲɛ pan a kunna mais dɔ de y'i sigi a la ka baara kɛ a la k'a ka denbaya dahirimɛ ɲini yɔrɔ de don sisan ani dugukolo tɛ a n'a ka baara tɛ kunfɔyɔrɔ t'a bolo a bilala chômage la k'a fara jamana sɛgɛnbatɔw ni jamana dusu basibatɔw kan k'a fara jamana dɛsɛbatɔw kan ka taa sɔrɔ a ka yɔrɔ kelen kɔnɔ yen muso minnu b'a bolo olu ta bɛ kun bɛ yɔrɔ in kɔnɔ yen mais sisan ale ta o musow ta o ale ka baarakɛyɔrɔ ni musow ka min kun bilalen don musow ka du ye o a bɛɛ gasira a bɛɛ gosira k'a da ɲɔgɔn na nin kɛcogo nin na donc yɔrɔ in n y'a ye k'a fɔ bi golo sɛgɛn don a nɔfɛ o de ye parce que tout simplement yɔrɔ in ye yɔrɔ de min kɛra yɔrɔ mɔlɔnba ye mais ngolo de ye yɔrɔ ko ka jɛ ka yɔrɔ bɔ dibi la ka yɔrɔ kɛ yɔrɔ ye n'i y'a ye bi i tɛ se ka pan a kunna mais min kɔnɔrɔ fili ne ni si se bɛ ye mais mun na ni ngolo ti bɛn a la i b'olu kuma kɛ Kati u ka laɲini est-ce que laɲini y'o yɔrɔ ye laɲini tɛ kuma ye min ye dɔrɔn o ye n'i y'a ye mɔgɔ b'u ɲɛ pan ko dɔ kunna ka t'u ɲɛ bala yɔrɔ dɔ la c'est parce que i b'a dɔn k'a bɛ ɲɛ yan ni jamana in kɔnɔ yan de o ɲininkali bɛ yan sabu kiri sigiyɔrɔma 3 n t'a dɔn a dagosi bɛ taa min na n'o ɲininkali bɛ n bolo yan dagosi cogo di kiri sigiyɔrɔma 3 a se bɛ golo ye a bɛ yɔrɔ min na bi wa kiri min ni golo bɛ k'o kɛ nin ko in na o ka ca kunnɔyɔrɔ 3 yɛrɛ parce que sigiyɔrɔ kunnɔyɔrɔ a ka ca n'o yɛrɛ kunnɔyɔrɔ bɛ yɛrɛ est-ce que ngolo yɛrɛ bɛ ɲɛ dɔw la bilen b'a faamu donc yɔrɔ min kun kan a kɛnɛ gansan 1,300,000 o kuma foro la ka tɛmɛ maintenant tiɲɛni min kɛra ɲinini min kɛra o tiɲɛni kun kan 1,400,000 o kuma de bɛ ka fɔ o la wali bɛ kuma de Kati i dalen b'a la k'a bɛ sɔrɔ golo ye Kobalikɛ n bɛna min f'i ye dɔrɔn o de ye jamana kɔnɔ an k'an jija mugu dun kana baara fɔ sa ngolo ye mun de kɛ pour mériter ça a ye mun kɛ non a ye mun de kɛ yaasa a ka bila nin gɛlɛya in kɔnɔ ngolo ma foyi de kɛ mais a bɛ ka kɛlɛ ko baw ko se de b'a ye o tɛ yan ko se t'a ye o tɛ yan
a bɛ ka kɛlɛ fɛn fila de don dɛ a bɛ ka kɛlɛ de ko se bɛ ngolo ye a bɛ ka kɛlɛ ko se t'a ye awɔ se min b'a ye n'i y'a faamu dugukolo min b'a bolo o y'a ka nafolo de ye a bɛ ka kɛlɛ c'est une affaire de c'est-à-dire que souvent i b'a sɔrɔ bi diɲɛnatigɛ la ni nin yɔrɔ kun tɛ ngolo bolo a da kun tɛ don nin na o yɔrɔ dɛ o se dɔ de o bɛ cogo min na dɛ kɛlɛ bɛ ka bi an ka farafinna jamanaw kan ko baw ko fɛn de b'an bolo nka wagati kelen an b'i kule ka yɛlɛ diɲɛ fɛ k'a yira bɛɛ la ko se t'anw ye an ye misikinaw de ye an bɛ ye nin yɔrɔ faamu farafinna jamanaw bɛ ka kɛlɛ ko so min b'u ye quoi nka farafinw bɛ kule la ko se t'aw ye kulota in n'i y'a faamu a filanan kɔni ye o dalen don a la kiri se t'a ye donc a supposé que ko ngolo ka yɔrɔ tun bɛ mɔgɔ de bolo miliyari tun bɛ mɔgɔ min kun miliyɔn caman bɛ mɔgɔ min kun ngolo da tun bɛ don nin na ngolo da tɛ don a t'i ye yɛrɛ n'est-ce pas bon jamana filɛ o la ni an y'an da don nin ko ninnu na i b'a sɔrɔ nin de juguya fanga ka bon quoi parce que fɛn de bɛ ka kɛ an tɛ ka mɔgɔ jalaki dɛ mais fɛn de bɛ ka kɛ an yɛrɛ tɛ min si dɔn c'est à dire que an yɛrɛ tɛ ka min ye an tɛ ka min faamu quoi kabi 1979 ka na droit coutumier sɔrɔ yɔrɔ kan ka na permis bɔ yɔrɔ la yɔrɔ plan ninnu dɔnnen dɔ o titiri min n'o bɛna don walima titiri ko min dɔwɛrɛ tɛ koyi jalaki tɛ dɔwɛrɛ koyi titiri jumɛn bɛna se ka sɔrɔ o yɔrɔ la golo ɲinɛ ma ɲɛrɛlakaw ɲinɛ ma mairie min ye permis de o ɲinɛ ma tribunal min ye droit coutumier de o ɲinɛ ma an ta o dɔrɔn de sinon on juge pas comme a bɛ ka boli anw de kan a ko bɛ ka k'anw de la bi golo don sini alpha don sini kɛnɛ ibrahim don comme a bɛ ka boli anw kan nous on a ce droit quand même on a ce droit de se demander ou bien on ne juge pas et puis on n'est même pas là pour apprécier les décisions de justice on ne les apprécie même pas mais c'est des faits que nous constatons on a ce droit quand même vous voyez bien on a ce droit on ne commande pas les décisions de justice non. On n'apprécie pas les décisions de justice. Nous ne sommes pas en train de nous ingérer dans quoi que ce soit, mais on se pose des questions par rapport à ces faits. Mon est bien enseignant. Garantie yɛrɛ jumɛn bɛ dugukolo ko la Mali kɔnɔ bilen. Titiri yɛrɛ sɔrɔlen nɔgɔyara ni dugukolo sɛbɛn bɛ Mali la yan. I ma sɔn ma dɛ. N sɔnnen don. Kana sɔn a ma ten dɛ. N sɔnnen don ma. A ye titiri sɔrɔ ka nɔgɔ ni Mali dugukolo sɛbɛn bɛɛ. Titiri min n'o nana ko ka garantie de kɛ a ma fɔ sisan ko ka ɲini ko ka Mali dugukolo bɛɛ kɛ titiri ya yanni san tan o yanni san tan cɛ yɔrɔ Alpha i bɛ k'a ka sariya talen tɛ yan i bɛ k'a ninnu ka sariya talen bandaw de m'a signé donc transition nalen a kibaruyaw bɔra na min f'i ɲɛna nin bɛna poussière wuli Mali ko la yan n'an ma poussière ne ka ɲininkali dugukolo ko bɛna to ta fantan kunba fantan yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen dugukolo ko gɛlɛya kɔnɔ dugukolo ko gɛlɛya bɛɛ de b'a kɔnɔ parce que problème ye min yɛrɛ dugukolo ko yɛrɛ ɲɛ dɔnnen tɛ hali n'i taara kirikɛyɔrɔw la kuma bɛ yɛlɛ a bɛ jigin ɲɛ tɛ yen c'est à dire an bɛ minnu yɛrɛ wele ko a kan ka taa ɲɛfɔ olu fɛ yen kumaw bɛ fɔ a ka bɔ hakili ma mais e ka lajɛ ma Fanta Jara o ta ma f'i ye Kalaban Kalabankɔrɔ Fanta Jara e ma ye ale ka kiri kɛra bi an filɛ min na ko sisan kiri minnu kun dajara la olu wulila ani minnu bɛ ɲɔgɔn na kiri dajalen n'olu la nka olu fana tɛ ka se ka baara foyi kɛ dugukolo in kan parce que kiri dajalen olu la dugukolo sɛbɛn min b'olu bolo n'olu ko k'u bɛ taa baara fɛn o fɛn kɛ dugukolo in kun kan a kuma ka ca
kiri da jaru la togo la sisan kɔni an tɛ taa kɛnɛ ma cɛw an ka kɛnɛ mɔgɔw ɲininka ye walima mɔgɔ bɛ ɲɛdɔw la ne yɛrɛ de bɛ ɲɛdɔw la parce que kiri da jari la i ti ka se k'i ka dugukolo baara hali woromina donnen dɔ yɔrɔ la o kiri da gannen don min na o de bɛ se ka woromina don i y'a faamu ko 2000 sɔrɔla fɛn bɛ tali kɛ Sidi Hayidara ale ye 2000 Bajɛnɛkɛ lɛfɛ ale ta ma kɛ carte yɛrɛ ko ka Bajɛnɛkɛ lɛfɛ jansa jansa o kɔrɔ an bɔra ka baara min kɛ sisan ka bonya dɔ k'an ye min b'a yira ale la k'a fɔ kuma in a y'a yɛrɛ a kɔnɔ voilà o de ka Bajɛnɛkɛ lɛfɛ jansa ye quoi donc o de kama Kubalikɛ an ka nin kelen kelen in an bɛ Ala deli Ala ka barika don a la ka tila k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la foyi m'an bila nin na ni jamana kanu tɛ kiri tigɛlamɔgɔw k'a faamu ko foyi m'an bila nin na parce que an sɛgɛnna an yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ ka ɲɛ dɔ sɔrɔ ko dɔ la quoi n'o tɛ i b'a dɔn Mali kɔnɔ yan nɔ u nana fɔ ko dugukolo bɛ di a di yɔrɔ ka ca bɛɛ b'a di yɔrɔ hakɛ tan dugukolo di yɔrɔ man ca dɛ ayisa mɔgɔ bɛ kuma ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na de dugukolo di yɔrɔ man ca di yɔrɔ kelen di yɔrɔ kelen dɔrɔn de don min kan ka di min fɛ o b'o dɔn awɔ kɛ pour ye o de ye parce que pour que i k'a dɔn ko yɔrɔ kelen don f'i k'a fɔ ne ɲɛna jumɛn de kan ka di jɔnni fɛ jumɛn kan ka di jɔn ma jɔn fɛ dɔrɔn de don maintenant sisan min man ka min di jamana de dɛsɛra ko o ta latɔn a la i man ka nin di jamana de kan k'o latɔn jamana dɛsɛra k'o de kɛ mais kiri mais ne ko kiri nana ko ka dan sigi ko la de a ma fɔ donc ni kiri dɛsɛra k'o kɛ a bɛ kɛ n'a fɔ ko dan tɛ ko la o sinon dan b'a la o donc u bɛna kule de bɛɛ bɛ dugukolo di bɛɛ bɛ mun di dugukolo jumɛn bɛɛ ti comment la yɛrɛ a dɔnnen don ninnu fɛ yen nɔ ninnu ka furu tigɛ yɔrɔ bɛɛ yan maintenant sisan ni woro 2 minɛna muso kelen kunkɔrɔ e bolo ko diyɔrɔ caman de bɛ na n'o ye o mais a dun bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la dɛ dɔ bɛ bɛn k'a minɛ a bɛ taa di bɛnkɛ dɔ ma walima fa dɔ bɛ bɛn k'a minɛ a bɛ taa kɛ tan fɛ finalement i b'a sɔrɔ fa dɔ bɛ muruti den a man nɔgɔn dɛ an y'o matchiw bɛɛ kɛ yan woro minɛna yɔrɔ 2 bɛɛ a cɛ woro fitinin woro girinma nana woro fitinin bɔ yen o bɛ kɛ woro girinma ma fuma tɛgɛjɛ nana n'a ka woro di kɔfɛ tugun tɛgɛjan nana n'a ka woro ye tɛgɛjɛ ka min ye tɛgɛ surun ka woro minɛ o bɛ ban ka woro minɛ a bɛ taa di dɔ wɛrɛ ma yan fɛ o bɛ tɛgɛjan ta minɛ finalement a dɔ la an y'a sɔrɔ muso y'a yɛrɛ sɔrɔ kaso la cɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ kaso la n ko sisan kɔni baara in de kɛra muso taara kaso la cɛ taara kaso la sisan kɔni ko furu jara malikɛ maintenant nin bɛɛ kɔnɔ n'aw nana miiri de ko an bɛ kɛlɛ dɔ de kɔnɔ yan ko an ka Mali gɛlɛya dɔnnen don o kelen dɔrɔn ma ne bɛ yɛlɛ de quoi ne m'a fɔ est-ce que an bɛ bon an ka taa ɲɛfɛ sa parce que an ka taa ɲɛfɛ 2071 29 an laban bɛna Mali de kɔgɔlakaw ma i bɛ yɛlɛ dɛ oroko mana se kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ ma ko ne ma fɔ ko bisimila nafiki dɔ b'a la ko bisimila ko alo a kumakan tɛ ka don an kan yan dɛ 2071 fɛn 29 n'a ye nin bɛɛ to yen k'an sigi ko jamana bɛ bolo la bon ne yɛrɛ taara a bɛ bolo kelen min na sisan an bolo ko golo mɔgɔ bɛ an ta in tɔ la golo filɛ min kɔnɔ oui allo maa ni sɔgɔma
Ma diyara n ye an ma jigin a ka kulo b'a la a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ n'ala sɔnna awɔ awɔ wallahi ala ti dɔn k'i kun bɛ yɛrɛ a bɛ don lamɔ la a bɛ don kalan cogo la a bɛ don hali lakɔgɔli la bɛrɛbɛrɛ sira kan parce que an y'an ka jamana majɛ ɲini k'a kɛ yɔrɔ mun ye a n'o ka jan quoi an dɛsɛra ka kolatigɛdaw de sigi kan parce que kolatigɛdaw de sigira a baara kama mais i b'a sɔrɔ olu t'u ka baara kɛ an yɛrɛ minnu bɛna an da don nin baara fasugu la a b'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ kɛ ka wuli anw de la tugun fo n'ale ye mɔgɔ min dɛmɛ oui mais o ye kankeya de bɛ na n'a ye an bɛ a kankeya de kɔnɔ quoi ne ye kolatigɛdaw tɛ ka se k'a baara kɛ c'est que olu bɛ ka ye k'u ɲɛ ca kan donc ni mɔgɔ min wulila k'i bɛ kolatigɛdaw bila o baara la u bi e bɛ kɛ najini ye amina e bɛ da e bɛ kɛ brochette ye brochette brochette kɔni e ti di bajile ka lɛfɛ oui allo oui amin amin amina kubalagaw a buta e buta k'a to bitɔn bolo dɔ kɛra koyi ayi bɔn o ye ba jɛnɛ ka lɛfɛ ye komi nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye a kuma na ba min filɛ sanogo ye nin y'an ba dɔ de ye ok o tuma na ko o sanogalaka oui allo oui allo mbaa ni sɔgɔma a bɛ n'a fɔ mankan ka ca i kɔrɔ dɔɔni dɛ i t'i déplacer dɔɔni Amadou Ɲare i ni sɛ a diyara n ye amin amin ɲuman ni juguman o ɲininkali falen ɲininkali kan sa dɛ o tiɲɛ an y'o fɔ k'o bɔ a la dɛ an ko ko an bɛ silamɛya la mɛ ko tiɲɛ in kɔni o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ dɛ an y'o fana fɔ dɛ n ko an ko k'an ye silamɛ mɛ n ko an tɛ tiɲɛ fɛ an y'o fana fɔ dɛ oui i b'a sɔrɔ i tu taabolo tɛ ti bolo aw tɛmɛ n'i ka kuma ye Ɲare
I bɛ to dibi la k'o baara kɛ quoi o faamunen don i bɛ to dibi la k'o baaraw kɛ yen k'o tiɲɛni kɛ dugu jukɔrɔ yen awɔ e tɛ se k'an faamu e bɛ tɛmɛ ni kuma ye de a faamuna i ɲare an bɛ mɔgɔ kelen ta ni Amadu Ɲare ko ka donc kuma in laɲini tɛ dɔwɛrɛ si ye dɔrɔn c'est que hali bi nkalon de bɛ ka tiɲɛ tereke Mali la oui allo oui allo n ye base ye mas terikɛ ni bɛn terikɛ ni pap terikɛ ko bɛn dalen do ka bɛn dalen to Kiɲɛrɔba k'an bɛ faransi ko kɛlɛ la k'an bɛ dɔwɛrɛ la kuma ala kana fa a fɔlen ko an ka honorable minɛna n'o ye honorable Awa Gasama ye ne ko n ko Baju ko France Makɔrɔ fɛ kuma san k'ale yɛrɛ bɛ ka siran ɲɛ ko Makɔrɔ fɛ kuma k'ale bɛ ka siran Makɔrɔ tɔgɔ la kuma ye sisan oui awo tɛmɛ ni kuma ye awɔ baasi tɛ Baju an bilasira minnu kɛra Musa ka minisiri kɔrɔ ye kɔnɔ ka tila ka taa assemblée fa IDPM secrétaire général kuro la o tɛmɛna Malon y'o kɛ tugun Bandaw ale de accord de défense ale de ma a fɛn Bandaw de ma accord de défense signé Oui.
Oui. Allah ka n'o cɛ janya. Kɛlɛ dun ma ban. Awɔ komi retour t'i bolo an ka taa n'a ye. Donc a bɛ n'a fɔ sisan tiɲɛ de bɛ ka nkalon de bɛ ka tiɲɛ kɛlɛ yan sa quoi. N y'a faamu. Ko wagati y'an ta n tɛgɛ ma. N diyara n ye. Kulubali ko wagati y'an ta n tɛgɛ ma. Wagati sera. Oui mɔgɔw ka yɛrɛ i bɛ se ka. An bɛ foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na. Téléphone cilaw. An k'ale ta. An b'u fo. Parce que kuma la ni heure dépassera a bɛ tigɛ de. Oui allo. Oui ça va. Mamadu an b'i fo i Konate. A diyara n ye. Mali ka kuma bɛ ka jigin. O ye tiɲɛ. Mali ko bɛ cogo min bi. A kɛra sa bɛ siran min bɛ fana fɛ ka faga o fana bɛ siran. Ala. N'o kɛra sigida min na bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yen la dɔrɔn ka sabali parce que ni ɲuman bɛ kɛ ni ɲuman tɛ dɔn ɲumankɛla ye waati dɔ ani tuma dɔ ni ala ma sigi ka kosɛbɛ sɔnja ni dusukasi bɛ i sigi faga sɛdiya la ko ngalama la. C'est vrai, o ye tiɲɛ dɛ. Voilà, donc ko bɛ taa parce que sisan minnu bɛ fɛn olu tɛ a dɔn minnu b'a dɔn olu tɛ fɛn ko b'a dɔn tan dɔn tan vraiment a ma nɔgɔ. San kɔni an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala k'an kisi. Nin ye mana merci. Bari ale tun bɛ ala k'an dɛmɛ. Tu sais i b'a dɔn Kulubali c'est pourquoi n y'a kanu ka ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ ɲɛna minnu y'an lamɛn lundi k'an lamɛn mardi k'an lamɛn mercredi a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ ɲɛna k'a fɔ ko cɛ putain nin y'a bannen de dɛ non i t'a dɔn ko nin t'a bannen fo an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ n ye ɲɔgɔn sɔrɔ ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ i b'a dɔn ka ko ja Amidu ja ka kuma daminɛ fɔlɔ parce que i b'a dɔn faut que an ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔw kana dɛsɛ hakili jagabɔ la quoi ni mɔgɔw dɛsɛra hakili jagabɔ la jamana ko la hali u tɛ se ka hakili jagabɔ u ka duko la an tɛ se ka hakili jagabɔ an ka kinko la an tɛ se ka hakili jagabɔ k'an ka duguko la an tɛ se ka hakili jagabɔ kɛ jamana ko la n'an dɛsɛra k'o kɛ c'est fini an jugu sera an na fo mɔgɔw k'a dɔn ko e bɛ se i ka jamana kɔnɔ ka mɔgɔ dɔw lanɔgɔ k'a lanagasi mais kana siga la e fɛnɛ jugu dɔ fɛnɛ bɛ se e la ubiyɛn jugu dɔ ka tɔɔrɔ b'e kan a tigi bɛ don a bɛ se ka don i n'o cɛ quoi hakili yɛrɛ tɛ dɛ ale bɛ se o fɛnɛ na de i b'a sɔrɔ i jugu dɔ bɛ ale bɛ siran o ɲɛ yɛrɛ de walayi ne tɔgɔ la maa maa bɛ faso juguya la n b'o f'i bi ye a bɛɛ bɛ ja sɔrɔ depuis don min na bolo dara bɛn kan ka bolo da Kuyate kan maa maa bɛ jamana in juguya la a bɛɛ ja bɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ ja sɔrɔ a bɛɛ bɛ jigiya sɔrɔ ko a bɛ labɔ t'a la ne yɛrɛ f'i ye. siga tɛ nin na an dalen don o y'a politiki sira ye quoi hakilimaya bɛ min c'est à dire mɔgɔ bɛ se ka min jateminɛ politiki sira fɛ quoi parce que i b'a dɔn politiki sira fɛ ni nin sera ka kɛ
ko dɔ daminɛtɔ don ko dɔ daminɛtɔ don c'est pourquoi ne ko kuma dɔ la n'a ko bɛ kɛ quoi fɛrɛ ka sɔrɔ kiri k'a ka baaraw kɛ mais sira wɛrɛ minnu bɛ yen politiki siraw ni kumaɲɔgɔnyaw ni hakilina yɛrɛ ɲɔgɔnnaw siraw cɛ an ka olu baara kɛ n'olu fana ye parce que kiri fana tɛ ban o ma koyi ayi kiri tɛ ban o ma sariyaw ladannen don n m'a fɔ tiɲɛniba walew sira kan mun b'a to ni kiri kɔnɔ kumaɲɔgɔnya bɛ k'a fɔ ma ko la médiation pénale sariya bɛ Mali kɔnɔ a ma wuli hali sini o de sɔnna k'a don amadu y'a n'u ka ko la o loi d'enfant national a jɔra mɔgɔ dɔ ye o mais dɔw bɛ yen nɔ a kuma tɛ se ka fɔ olu ta la a fɔra ko sigi ka kɛ walima ko fɛɛrɛ ka kɛ ko kana ni bɛn malidenw ɲɔgɔn cɛ commission dɔ sigilen tɛ yan commission ye baara kɛ dɔw bilala o donc ni y'a ye man da dɔ bilali ko ni bilabala ko kuwa la c'est que hali maa bɛ to kiri kɔnɔ ja kiri kɛrɛfɛ kumaɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ pour que sɔnɔgɔ ka don ko la o kuma bɛ nin yɔrɔ la mais n'a fɔra ko Mamadi bɔra ka min fɔ jamana mana kɛ kuma dɔ la min bɛ fɛ ka na ni hakilina dɔ ye k'an dɛmɛ n'o ta faamunen tɛ k'a kɛ cogo dɔ la an b'an yɛrɛ sɛgɛn quoi parce que ne ye kuma dɔ de fɔ Maliko la ko an bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ cogo min na mais munna an tɛ kɛlɛ kɛ ten yaasa an ka jamana kɔlatigɛdaw ka ko kɔrɔ don a dɔ la an filɛ ka majɛ dɔ de fɔ sɛbɛn min bɛ ngolo bolo dɔ de y'a d'a ma jamana yɛrɛ de y'a d'a ma ani minnu bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛn min b'u bolo jamana y'a dɔn jamana ka kiiri ɲɔgɔn ta maintenant an ka min faamu nin sɛbɛn ninnu bɔra min fo ka taa se fo kiiri ka kɛ fo ka taa se yɔrɔ ka ci ka mɔgɔ bɔ yɔrɔ la ka taa sɔrɔ kiiri ma kɛ o kan fo ka taa kɛ yɔrɔ cilen kɔfɛ fo yɔrɔ bɛ ka jɔ sisan kunnafoniya t'a la yɔrɔ bɛ ka jɔ sisan fo ka taa ɲini sisan ko a ka lajɛ tiɲɛni min kɛra a hakɛ ka segin a ka gɛlɛn quoi birika Mamadi ko ni nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni cɛkɔrɔba ni nin mana sɔrɔ i bɛ sa fu donc nin bɛ ka kɛ mɔgɔ joli la Mali kɔnɔ yan bi an senkɔrɔ jamana ko yɛrɛ kan n'a fɔra t'u bolo n'a jigiya t'u bolo n'u yɛrɛ tunnen don i b'a sɔrɔ sira dɔ b'u bolo fɛɛrɛ dɔ b'u bolo mais kumandalen don ko bɛ cogo dɔ la ko bɛ taa cogo min na i kumandalen don o kɛli ma ka bɔ kuma na ka bi ta bila yan an bɛ bi ta bila yan ka foli k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na ani minnu ye weleli kɛ k'an ka foli b'u ye ala k'an bɛn alamisa wɛrɛ ma ala k'a kɛ ten